in ma sɔrɔ caman sigi mɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bɛ walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ a ye ko nin ye a kuma selen ye. An bɛ a daminɛ ni an ka kalanyɔrɔ ka baara bolo dalen ye, kalanyɔrɔ min ni a ɲɛsinnen don surasiya kala kɛli ma u k'a ma ko Prytanée militaire. Maa minnu y'u ka surasiya kala kɛ yen olu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye ko Amicale des anciens élèves du Prytanée militaire. Ka barolasigi dɔ labɛn ka bɛn ni sibiri juillet kalo tile 27 ye école de maintien de la paix Alioune Blondin Bey la Parajikɔrɔninkaw fɛ yen. A kun bɛ tali kɛ fɛn min kan Mali kolosumani min bɛ ka ɲini u fɛnɛ ka dɛmɛ boloma fara ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ ko in kun bɛ don o de kadara kɔnɔ. Ministre min ɲɛsinnen don malidenw segini mɔɲɔgɔn mɔ ale kun ye a kɛnɛ denba ye. Boubacar Traoré ni Fuseni Keyita kun bɛ Seri Fila TV jabarani tɔgɔ la. Maaba caman kun bɛ nin ko in kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ Amicale des élèves du Prytanée militaire du Mali maaw ka ko labɛnnen. Hakilina tɛ dɔwɛrɛ gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔna nin wagati na gɛlɛyaw bɛ se ka duwa hakilina falen-falenna ɲɔgɔn fɛ cogoya min na. Donc an ka bi lajɛ bɛ boli bɛn de kan ani fara ɲɔgɔn kan. Donc an b'o de la yan nɔ mais nin t'an ka lajɛ fɔlɔ ye an delila ka lajɛ wɛrɛ kɛ o fana kun bɛ bɛnko kuma kan parce que bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya mun bɛ jamana in kɔnɔ bi. Ko caman bɛ yen bon sigikafɔ de b'a caman nɔgɔya donc n'o an y'a miiri comme an ye tɔn ye donc anw kɔni anw taara faso fɛ pendant 6 ans comme ça faso de b'an balo u b'an fɛrɛ bɔ u b'an ka fɛn bɛɛ kɛ an yɛrɛ kɔni bolo Mali de ka juru b'an na bi donc ni Mali bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ an bɛɛ ye malidenw de donc an bɛ malidenw wɛrɛw wele an ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakilina dɔ di an fana ka hakilina di a bɛ di faamaw ma. Bon u bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogo min na o hukumu de don ni hakilina nali an na ye wajibi ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Mali la ni hakilina de kan ka k'a bɛɛ la bi sigikafɔ kɛlɛya bɛn gɛlɛya min bɛ dugu in kɔnɔ gɛlɛya min b'an kan a daminɛna depuis 2012 a bɛ ka continuer halisa ne bolo wagati sera sa ko dɔw bɛ yen nɔ an ka sigi badenya la sinjiya la minnu kan ka fɛn minnu kan ka bɔ yen k'olu bɔ an senkɔrɔ bɛnkan ka fɛn minnu kan an ka bɛn u kan mais nka an ka jamana tɔpɔtɔ o de ka ɲi. Ministiri min ɲɛsilen bɛ bɛn ani keleya ma an ka jamana kɔnɔna ma ale fɛnɛ ye dantigɛli kɛ k'a yira k'a fɔ ni lajɛ in filɛ a bɛna fisaya kosɛbɛ k'a sababu kɛ bi bi na an ka jamana mago bɛ bɛn ni keleya de la. Ɲɛfɔli min bɛ se ka kɛ Prytanée ekɔlidenw minnu y'u ka kalan kɛ Prytanée na u ye ni lajɛ in sigi sen kan walasa ka kuma bɛnkan ani kelenya kan. I y'a dɔn n'o kuma bɛ ka fɔ yɔrɔ o yɔrɔ la ni ne bɛ ministère kunna min ɲɛsinnen bɛ o ma wajibiya n'u y'a bonya dan ka ko n kana u ka kɛnɛ kan n bɛna o kɛnɛ jaabi. U bɛna kuma min ka bi o bɛ komi lafiya bɛ se ka na an ka jamana na cogo min jakafɔ bɛ se ka sabatiya cogo min walasa gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ dɔɔnin bɛ se ka bɔ olu la. Hakili la u ka ɲɔgɔn ye a fanba de bɛ o kan. Mɔgɔw bɛna kuma ta minnu faamuyalen bɛ lakanako ni bɛnkanko la n'u bɛna hakili jagabɔ kɛ u ni o ma faamuyalen walasa u ka se ka u bɛrɛmɔta ye min ye u ka se ka o fɔ a la u seko fana ye min ye u ka se ka o kɛ a ko ɲana. Ka maaw hakili lajigi k'a fɔ Amicale des anciens élèves du Prytanée militaire ye jɛkulu ye jɛkulu min ni u sen donnen tɛ politiki ko la. An ka jamana kɔnɔ Tijaniya jɛkuluba Conseil fédéral national des adeptes de la tarika Tijaniya a coro ɲɔgɔn kɔnɔ o ye confénati ye u ye u ka yɔrɔ kura dɔ kurubongari yɔrɔ min bɛna kɛ kanda yɔrɔw ni jata yɔrɔw ye u k'a ma ko studio audiovisuel la baara in kɛra minisiri ka bonya kɔnɔ minisiri min ɲɛsin bɛ diinɛko ni batoko mɔ a kɛra Uyaru Jabala la Hamdalaye Ase 2000 la an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Marietou Diallo ni Abdoulaye Sokodogo. Tijaniya jɛkuluba min bɛ an ka jamana kɔnɔ confénati a y'a ka studio audiovisuel fɔlɔ koromokari bato ni diinɛ kunkanko minisiri kun bɛ a kɛnɛ kan ni studio audiovisuel koromokari la ka bɛn Roi Mohamed VI ka fanga anniversaire ma ni o don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ɲɛnamaya san o san juillet kalo tile 30. Studio ye jumɛn ye ka yɔrɔ labɛn ka minɛnw bila kɔnɔ ka jata ka kan ta ka cari fiɲɛ fɛ. Mais a bɛ cari fiɲɛ fɛ ni minɛn minnu ye anw ma s'o ma fɔlɔ nka contrat bɛ anw ni Seri Fila cɛ n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye Usmane Seri Madani Haidara
a ka wale ɲuman dɔn o bi yan ka da k'a ye nɔgɔya k'an ye ani serifula cɛ ni maa min y'a kɔlɔsi tijaniya bulonba min bɛ bɔ serifula la o ye baara kɛ ɲɔgɔnya de ye silamɛ tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ silamɛ ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o tuma o minɛn in a n'o so min labɛnn'o kama an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ya o de waleya kama ka kurubɔntigɛ kɛ ni minisiri Cɔrɔna Hasi Jalo ka bonya kɔnɔna na ani Maroko ambassade ka bonya ani tijaniya kalifa fɛn bɛ Mali la n'a muqaddama a n'a kalandenw olu bɛɛ la ka bonya kosɔn ani serifula yɛrɛ ɲɛmaaso olu fana ka bonya kɔnɔna na. Ni studio audiovisuel min filɛ nin ye n'a tɔgɔ dara Sheikh Ahmad Tijani na a Koromokari la bato ni diinɛko minisiri fɛ ni ale kɛra maa fɔlɔ ye ka interview k'a kɔnɔ. Tijaniya ye tariku min ye tariku dennin tɛ a tɛ komi ne n b'o fɔ a fɔ kun ye ka fɛn dɔ fɔ min ka di mɔgɔw tulo la anw ni bɛɛ bɛ se ka bɛn sigi la Tijani kalanden bɛɛ Tijaniya kalanden ni diinɛ silamɛ diinɛ maa bɛɛ bɛ se ka bɛn Tijaniya kan ka na ni yeelen de ye yeelen min b'a to maaw bɛ Tijaniya faamuya fɔlɔ ye filanan min b'a to maaw b'a dɔn silamɛya nin ye min ye a hakika kɔnɔna na o de kumaw kan ka se ka na fɔ kana ni kumaw ye min b'a to a bɛ dɔn ko diinɛ nin mana farafarali kama ko tarika nin mana farafarali kama kana ni bɛn ye tarika yɛrɛ kɔnɔna na kana ni kelenya ye k'a dɔn ko tarika nin khalifa kɛn fɛ ana mukadam kelen kelen jɔnw don an ka Ala deli studio nin ka kɛ sababu ye min b'a to a bɛ fɔ ko o diinɛw o taabolo olu kɛra sababu ye kana ni bɛn de Mali la Mali segira a yɛrɛ ma kelenya ni badenya kɔnɔ jamanakuntigi Alhaji Ibrahim Boubacar Keita ka laɲini don donc an b'o de ɲini Tijaniya taabolow fɛ bi o ka kɛ siman ye min b'a to silamɛya diina birikiw bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na ka kɛ kogo ye ka jamana ni kisi. K'aw ladɔnniya k'a fɔ studio audiovisuel Sheikh Ahmed Tijani a dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye wa a bɛna to silamɛya kɛrɛnkɛrɛnniyala Tijaniya kunnafoni ɲuman o ka dilan ni k'a cari diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Centre d'assistance et de promotion des droits humains ale ye yɔrɔ min ka baara bɛnnen don manibi ka hakɛ tɔpɔtɔli ma o de kadara kɔnɔ ka bɛn ni sebere juillet kalo tile 27 in ye bibliothèque nationale la lajɛkɛso kɔnɔ u ye barolasigi kɛ min zɛnbɛ hakili falenfalenw kɛra denmisɛnninw ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ɲɛsin bɛ an ka kow ja tigɛli ma i n'a fɔ kiiribulon ka taa se polisisow ni gendarmerie u ka baaraw ye minnu ye u bɛ se ka sidɔ jamanadenw fɛ ni ka jamanadenw n'u gwɛrɛ ɲɔgɔn na janko u ka baaraw bɛ se ka faamu Alhamidu Badini Mohamed Tarawele n'o ko ne olu tun bɛ Serifula TV Jabarani tɔgɔ la. Ni ɲɔgɔn dalajɛ mun n'a bolo da la centre d'assistance et de promotion des droits humains mɔgɔw fɛ n'o ye cakɛda ye mun bɛ jamanadenw ka hakɛ lafasali ko fɔ ka sabu kɛ bolodiɲɔgɔnma ye mun b'a ni Danemark jamana cɛ a kuntilenna n'o tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka ɲɛfɔli kɛ sifinw ye jamana sariya labaaracogo kun kan k'u ladɔnniya u ka hakɛw ɲinili sira la ani ka danaya sabati kiritigilamaw ani jamanadenw cɛ. Bi sɔgɔmada in na an ye rencontre mun organiser an ye justice mɔgɔw wele ka gendarmerie mɔgɔw wele ka police mɔgɔw wele ani ka jeunes wele sifinw wele ka na an ka sigi ka baro kɛ sigi ka baro mun b'a to service minnu fɔra n'o ye justice police ani gendarmerie olu ka u ka baara ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna u sigi kun ye mun ye k'o ɲɛfɔ u ka baara kɛli kɔnɔna na u bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ ka o fana ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna u bi a ɲɛfɔ mɔgɔ minnu ɲɛna o ye jeunes ye sifinw ye o ye organisation de la société civile mɔgɔw ye olu fana o lamɛnnen kɔ olu fana bɛ ɲininkali tɛnkuw la u bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ don o don u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ka o ɲininkali tɛnkuw la a bɛ kɛ sababu ye o sifinw ani o société civile mɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen u ka se ka danaya ta ka da an ka sariya bulonw kan u ka se ka danaya ta ka da an ka polisiw kan u ka se ka danaya ta ka da an ka gendarmerie kan ani baara ɲɔgɔnya ɲuman u ka se ka don an ka population ani ni service ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. O cadre kɔnɔ fɛn min ye justice police ani gendarmerie ye o ka baara kɛcogo ɲɛfɔla sifinw ye ani o bɛ gɛlɛya mun sɔrɔ u ka baara hukumu kɔnɔ fo ka taa bila hakili falenfalenna ɲininkali ani jaabiw senfɛ mun b'a to bolodiɲɔgɔnma o bɛ se sinsin kiritigilamaw ani jamanadenw cɛ. Yani ka kuma daminɛ n bɛ foli bila ka taa an ka ɲɛmɔgɔw ma olu min ye ɲamariya n ka na ni kɛnɛ in kan ka se ka kunnafoni dɔw di ka dɔw walawala min bɛ se ka jeunes bilasira u ka hakɛw ɲinini kan sariya bolo kan
a kana kɛ n'a fɔ comme an ka baarakɛyɔrɔ datugulen don mɔgɔw ye ni se tɛ min ye o tɛ na a b'an an permettre ka kunnafoni d'u ma min bɛ u lawasa k'a dɔn k'a fɔ gendarmerie ni polisi bɛ bɛɛ de kama wari ko tɛ i ka se ko sira tamacogo la dɔrɔn ka se anw ma an bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'i ka hakɛ ɲini k'a bilasira ka taa di magistrat ma olu bɛ se ka kiiri tigɛ soit ka jo d'i ma soit ka jalaki d'i ma mais gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ a b'an permettre an n'olu ka kuma fɔ u bɛ kɔnɔnafili la yɔrɔ minnu na k'u bilasira o yɔrɔw kan k'a yir'u la k'a fɔ an bɛ yen an sigilen bɛ olu de ka bila la an bɛ olu de lawasali kama donc u n'an kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u fili b'u bolo yɔrɔ min na an k'u bɔ o la ni an bɛ se ka min ɲɛf'u ye ni min bɛ se ka dilan an ka yɔrɔ la o ka dɔgɔn mɛ an bɛ dɔw dilan mɛ ni min tɛ se ka dilan o bɛ taa sariya bolo na sariya bɛ kiiri tigɛ o la. Hakilinajigilamaw ladɔnniya k'a fɔ ko nin sigi kelen ɲɔgɔnna na boloda jamana marabolow kɔnɔ n'o ye Kayi, Kulikoro, Sikaso, Segu ani Moti région ye. Jirituru baaraw bɛ senna an ka jamana kɔnɔ campagne nationale de reboisement o de kadara kɔnɔ Segu marabolo naaninan na ka bɛn ni Alamusa juillet kalo tile 25 ye. Jirituru baaraba kɛra Pelengana sigida kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Fanzana fure kɔnɔ. Dakun 25nan in n'o ye jirituru ba ye san o san min bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ o de ye k'a fɔ jiri dugukolo nɔbila de don an ka jɛ ka jiri turu jango minnu bɛ fɔ an kɔ sini olu ka dugukolo in sɔrɔ ɲɛnamaya la a kɛnɛ denbaya kunbɛ Segu marabolo ɲɛma ka directeur de cabinet bolo diinɛ ɲɛmaw ni politiki ɲɛmaw sigida ɲɛmaw olu kun bɛ a kɛnɛ ka fara ji ni kungo lakanabaw fɛnɛ ka jɛkulu minnu bɛ Segu i n'a fɔ Eaux et Forêts n'a ɲɔgɔnna o maa ɲɛmaw fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan cakɛda min ɲɛsinnen don kungo kɔnɔna labarali ma ka jiri lakana ni o ye société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé ye ale kun welele kun don ka kɛ dunanba ye kɛnɛ kan n'a ma ɲa k'a fɔ a yɛrɛ ka baara bɛnbɛn kungo lakanani ma ka se ka jiri turu caya an ka taamadenw Amadou Diallo ni Ibrahima Kulubali kun don ka sɔrɔli filɛ. Kabini san 2013 direction régionale des eaux et forêts segukaw fɛ a bɛ jirituru baaraw boloda Fanzana fure kɔnɔ ka se ka yɔrɔ minnu bɛ yen ni olu jiri ntanyalen don k'olu jiriw dafa o de kadara kɔnɔ société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé ale min ye an ka jamana direction nationale des eaux et forêts cakɛɲɔgɔn ye a bɛ hakilinaw ta ka dɛmɛ kɛ min bɛ se ka to sahili bɛ kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye jiri ntanya ye ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛ. An ka bi sɔgɔmada in na ɲɔgɔn ye Segu o bɛ cadre de reboisement kɔnɔna na comme lancement national kɛra Bamakɔ ani ministre jɛra ko kɛ ɲɔgɔn fɛ bon lancement kɔrɔ ye di sisan a ye taa tɔ kɛ donc o tɔ kɛli kɔnɔna na o de y'an se Segu yan ni forêt classée in kɔnɔ bon reboisement kɔfɛ parce que n'i y'a mɛn bi suivi kɛ reboisement de kɛ fɔlɔ an bɛ wele kɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka se ka yiri den kelen kelen turu ko o sécuriser fɔlɔ bon suivi min bɛ yen nɔ i n'a fɔ an ye min kɛ Salu an yiri turu yɔrɔ yɔrɔ an ye mɔgɔw bila ka kɔlɔsi an ye concours dɔ da u ni ɲɔgɔn cɛ samiya selen na sisan an taara lajɛ yɔrɔ minnu ta ɲɛna ka tɛmɛ min ta kan lajɛli dɔ bɛ d'u ma nin bɛɛ tɛ dɔ wɛrɛ pour que ka sigidala mɔgɔw yɛrɛ ka baara in kanu don a la parce que ni e ko k'i bɛ baara kɛ i b'a lajɛ a bɛ ɲɛ cogo di parce que k'i kɛ baara kan ta i m'a siraw lajɛ a dɔw ye o cɛnni de donc anw t'a fɛ ka cɛnni kɛ yan nɔ gardien bilalen don ka yɔrɔ in kɔlɔsi yiri baara an b'a fɛ ka kɛ a wane ye a ladon ko ɲuman an bɛna kɛ a wane fana ye ni Ala sɔnna ma 2 heures min bɛ ka gɛrɛ ka na an y'a attaqué Segu an t'a dabila dɛ an b'a pousser fo Kidal vraiment ni sigi hɛrɛ sigi don nafa sigi don a sigi fɔlɔ ye min ye sisan tile min bɛ nin ye sisan ka suma dɔ don anw na Segu yan an jɛɲɔgɔnw an'an baarakɛɲɔgɔnw n'o ye Baya ni Sise n'a ka nɔfɛmɔgɔw ye an b'u fo Segu nani na k'u barikada Segu nani na u nana baara min kɛ u m'a k'u ye u y'a ka anw de ye. Jiriju 500 ni 550 ani 5 ɲɔgɔnna de turula Fanzana fure kɔnɔ hectare 5 ɲɔgɔnna kan min labɛnna société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé fɛ. Aw y'a kɔlɔsi k'a fɔ mɔgɔ dɔ b'an cɛ la n'an b'a fɔ olu ma ko société de gestion forestière c'est-à-dire que o ye jɛkulu ye minnu ka baara ye ka wulakolo tɔbɔtɔ ka tɔnɔ bɔ donc olu de y'an dɛmɛ ɲinɛn baara la u ye hectare 5 ni olu de y'a nafolo bɔ an ka yiri san ka mɔgɔw ɲini ka baara bɛɛ kɛ ka dingɛ sen ka yiri turu gilaji min filɛ ka koli olu de y'a bɛɛ wari bɔ bon ka tila u bɛna o ma kɛ fɔlɔ u bɛna n'an b'a fɔ fourage ka jiyɔrɔ 2 sen a kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye tilema mana bɔ an ka se k'a sɔn pour que yiri ninnu kana se ka sa o de y'a particularité ye bon également n'i y'a jateminɛ yiri siya 5 an y'o de bila a kɔnɔ y'a ye gomiyɛ yiri min bɛ mana bɔ o b'a la eucalyptus bon o ye an ka so yiriw an b'a fɔ bonne service ani guwa yiriw bɛ se k'o di an ma rapidement
jala n'o bonyana o bɛ kɛ yiriba ye an b'a fɔ ma bois d'œuvre o bɛ kɛ armoire ni liw ni donc jala bɛ se k'o d'a ma yiri dɔ bɛ yen akasia kole ale bonya ka teli kojugu aro ɲɛ b'a la yiri bɛɛ ka dɔgɔ donc akasia kole a ye yiri ye a bonya ka di donc a b'a to an bɛ se ka tobilikɛ lɔgɔ sɔrɔ joona donc ale fana kɛkun ye o de ye. Segu marabolo ɲɛma ka directeur de cabinet min ni ko denbaya kun b'a bolo a y'a ka nisɔndiyaw jira baara la wa dako min dara ni o ye thème ye ka sanga ni jirituru baara ta ko 25 n'a ye a k'o bi kɛ sababu ye ka wele bila maliden bɛɛ mɔ bɛɛ ka jiri kelen duru a sɔrɔla ka bonyamasegin fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin direction régionale des eaux et forêts ma Segu a n'a jɛɲɔgɔn n'o ye société de gestion forestière Abdoulaye Alido Cissé ye an ka kungow lakanani la. Bita ye campagne de reboisement n'o ye jirituru an ye fɛɛrɛ tigɛ pour que ɲinɛ jirituru ka kɛ Fanzana n'o ye dugu ye n'a bɛ Pelengana mara la n'a bɛ Segu cercle mara la donc an bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ yan ani eaux et forêts n'an b'a fɔ kungo tigiw pour que an bɛ se ka jirituru cogoya min na jateminɛ kɛra san dama-dama in na ko Fanzana forêt classée a bɛ ka dégrader a bɛ ka bɔ a cogo la donc an tɛ se k'an sigi ka an bolo da an yɛrɛ kɔrɔ ka ko tiɲɛ cogo lajɛ o de y'a to ɲinɛ san an nana k'an bɛ hectare 5 turu pour que ka maaw hakili jigin ka jiri nafa jira maaw la a nafa ka bon jiri turu nafa maa t'o fɔ maliyɛn jiri a bɛ nafa min ɲɛ Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn. An b'a ladɔnniya k'a fɔ nin jirituru baaraba minnu donnen don jiriju 20 ani miliyɔn saba de bɛna turu Mali dugukolo fanda 4 bɛɛ lajɛlen la a senfɛ fana kunnafonidiw n'a kɛ jamanadenw ma jirituru nafa kan ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli nafa. Plateforme anw ko Mali maa minnu bɛ a kɔnɔ forobatɔnw ka taa se politiki tɔnw ma olu de fara bɛ ɲɔgɔn kan ka u ka jɛkulu tɔgɔ da ko plateforme anw ko Mali sibiri juillet kalo tile 27 u ye sigiba dɔ kɛ pyramide du souvenir la Bamakɔ a kun bɛ boli fɛn min kan o ye sigikafɔba min laɲininen don jamana ɲɛmaaw fɛ n'o kan ka kɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ don nataw la ani tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn min na politikimaw ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ da sera ninnu bɛɛ lajɛlen ma a ma ɲɛmaa ni o ye Si Kajatu So ye ale kun bɛ kɛnɛ kan da donna fɛn camanw na an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la o ye Kajatu Mbaye ani a ka jatala Seydou Ɲare u ye fɛn min sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Kabini tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn la jamana maracogo kun kan san 2019 mai kalo tile 2 minisiri ɲɛmɔgɔ ni politiki ɲɛmɔgɔw cɛ lajɛ caman kɛra hakili falen caman kɛra a ko la plateforme anko Mali ni forobatɔnw ani parti politikiw b'a kɔnɔ olu ma to kɔ nin kɛnɛ min sigira sen kan ka bɛn ni juin kalo tile 28 ye o b'o sɛbɛntiya tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn dɔ la a sen fɛ mun bɛ tali kɛ an ka jamana lakanako kan ani sigikafɔ fɔ ka taa se wasadenw ka mandako ma a kun ye de walasa an yɛrɛ ka tɔndenw ani malidenw ka dɔn min y'anw ka yeta ye dialogue nin kan anw bolo dialogue kan ka kɛ cogo min na kɛra o de kama walasa maliyɛnw k'o faamuya ani an yɛrɛ ka tɔndenw k'o faamuya an fɛ a kan ka kɛ cogo min na o ye fɔlɔfɔlɔ kuma kan ka boli fɛn minnu kan mɔgɔ man k'o fɔ minnu ta olu place la u kan ka mɔgɔw wele de dɔɔni ou bien ka mɔgɔw lasigi u k'a fɔ an b'a fɛ sigikafɔ in a ka boli ni kuma ninnu kan o ye fɔlɔ ye n'o kɛra maliden bɛɛ bi da bɛ don a la wa a kan ka daminɛ commune niveau la ka yɛlɛ cercle la ka se région na donc an bolo de y'a kɛcogo ye. Kɛnɛ in kan ladala ɲɛmɔgɔw baarakɛlaw ka lafasa jɛkulu ɲɛmaaw ani an ka cakɛda ɲɛmaaw fo ka taa se parti politique ɲɛmaaw ma olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ in kan. Jamana bɛ min kɔnɔ sisan a bɛ bɔ kɔnɔ cogo di an dun ɲɛna a tɛ bɔ kɔnɔ ni sigikafɔ tɛ a tɛ bɔ kɔnɔ ni foroba kuma tɛ n'an y'an sigi ka kuma ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye ka lajɛ an bɛ sira min ta ka jamana bɔ ni lahala nin kɔnɔna la an bɛɛ ka jɛn n'o ye o sira taama maaw bɛ n'an dɛmɛ o sira de kan o sira de fana o de bɛ se ka na bɔ nin kɔnɔna la ka na bɔ kɔnɔ k'a fɔ an tɛ bi a ɲɔgɔnna kɔnɔ tuguni donc bi tɔn kun ye min ye ka lajɛ ka a fɔ bɛɛ ye ka dɔn k'a fɔ nin jɛkulu in bɛ ka sigi a bɛ min ɲini o ye nin de ye sigi ka kuma mais sigi ka kuma
o kɔrɔ tɛ k'a fɔ dɔw b'a ɲini k'a fɔ k'i bolo biri mɔgɔw da la ou bien k'i bolo biri sigiba kuma da la kana se fɛn dɔw ma kuma dɔw kana fɔ o tɛ o an bɛna sigi ka kuma sariya bɔ tɛ kiiri bɔ tɛ fɛn tɛ mais f'an ka kuma fɛn dɔw de kan ka bɛn ko dɔw de la an ka jamana bɛna sigi min kan an ka jamana tolumaw bɛna kɛ min ye bi ani sini n'an ma bɛn ka k'u sigi ko bɛ gɛlɛya an bolo dɛ. ko labɛnbagaw ka fɔ la hakilina min y'u bila baara in na o ye hali bi an ka jamana bɛ se ka jɔ sigikafɔ min kɛra minisiri ɲɛmɔgɔ ni parti politiki ɲɛmɔgɔw cɛ laɲini minnu bɛ o la ani sigikafɔba min kan ka kɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ u da donna olu la. an ka conférence dɔ wɛrɛ tɛ ka a hakilina yira anw b'a fɛ dialogue nin ka kɛ cogo min na sigikafɔ ko ye damu ye mais a bɛ dépend sigi cogo de la dɛ n'a sigi cogo man ɲɛ a laban ni kuma daminɛna gɛlɛya min bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ o bɛ se ka na ni farafarali ye an tɛ farafarali nɔfɛ tiɲɛ na an tun b'a fɛ de gouvernement ka mɔgɔw lamɛn parce que n'an ye nin occasion raté a bɛ gɛlɛya tuguni donc an ko fana ɲɔgɔn ye sigikafɔ in a ka daminɛ kabini dugu ma président ni gouvernement mɔgɔw y'o fɔ o ka ɲi ka daminɛ kabini dugu ma ka yɛlɛ mais a ka sɔrɔ n'a daminɛna dugu ma a kana kɛ dɔrɔn maires ni préfets ni administration mɔgɔw dɛ a ka sɔrɔ société civile fɛn fɛn bɛ yen u da bɛ don a la. baara kun cɛra ni tɛgɛnɔbila ye déclaration dɔ la maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan ye forobatɔ ɲɛmɔgɔw baarakɛlaw ka lafasajɛkulu ɲɛmaw u bɛɛ lajɛlen jɛra k'u tɛgɛnɔ bila a la. juillet kalo tile 20 a n'a tile 21 ka dugu jɛ o la 6e arrondissement an ka lakana so don u sera ka tɛgɛ kɛ maa fila la ni minnu bɛ wele ko Dirisa Kumare ani Mamutu Tarawele sɛgɛsɛgɛliw kɛ mɛ ka jira k'a fɔ an ka kɛnɛya tigilama faamuyalenba min bɔnɛna ani na don dɛmɛnenw na ni o ye Dr Ibrahima Ongoyeba ye ni kɛnɛya tigilama kun do tɛmɛnen kɔfɛ sanfɛ kalanso min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni kɛnɛya bɛ kala ye faculté de médecine et de dentostologie a fɛnɛ kun ye karamɔgɔ ye ko ninnu de kɛra a bɔnɛbaw ye. Tapa Jalo ni ale ye 6e arrondissement ɲɛma ye a bɛ ka dakuru ɲɛnama dɔw kalifa an ka kuma galamani na Tata Touré ni Baba Keita bolo an ka jɛ ka ɲamada. Dans la nuit du 25 au 26 u donna Ongoyeba kan 5 heures du matin a sɔrɔ Ongoyeba kan a bɛ kan k'i labɛn ka taa misiri la u ye koko ta ka don a ka so kɔnɔ o y'a sɔrɔ salon dayɛlɛlen don u donna salon kɔnɔ a sɔrɔ Ongoyeba ye bɔla a ka chambre à coucher kɔnɔna na a ye siyɔrɔ kɔnɔna na u y'a ye dɔrɔn u ye mugu ci a la u y'a ka pantalon ta a n'a ka téléphone bɔra u sera da la dɔrɔn u ye pantalon in f'u ye u ye 10,000 de sɔrɔ a kɔnɔ u y'a bɔ a kɔnɔ u jiginna u ni denmisɛnnin dɔw bɛnna u ka ordinateur portable b'a bolo u ye marifa jɔ o la k'o ka ordinateur portable minɛ a la pour que c'était un défi an ka nin minɛ ni mɔgɔba in ka sa ka fɛn bɛɛ kɛ jamana ye a bɛ kan ka mɔgɔ wɛrɛw former n'i taara pongé n'i taara ka banabagatɔ sɔrɔ dalen k'a sara non c'était pathétique o da to o de ye dusu don an kɔnɔ n ye n ka yɛlɛmaw bɛɛ ta n k'aw ɲɛ b'a la ale de tun ye sababu ye bi ka ninnu bɛɛ furakɛ mais mɔgɔ lankolon mɔgɔ fu nana fagati donc an ka wuli k'an jɔ k'a fɔ se t'an ye o carburant t'an bolo mɔgɔ t'an bolo an ka n'o si lajɛ ala ye min d'an ma n'o y'an yɛrɛ kun ye an n'a hakili ye an k'o baara an ka ninnu ɲini ni wari de don an y'a di pour que ka renseignement sɔrɔ pour que an ka se k'an tɛgɛ da ninnu fila kan wa ala y'u garijɛgɛ dɔn an na et nous remercions le grand Dieu pour ça. Le 24 novembre 2018 policimuso dɔ yɛrɛ baara kɛ ne fɛ yan u taara don kan dugutila fɛ ja nɛgɛ dɔ b'u bolo ko b'a fɔ ko décrocheur donc u b'o kɛ k'i ka da sama ventilo mankan ani clim mankan o b'a to i t'u ka da samani mɛn quoi o dalen bɛ fini birilen b'a la dɔrɔn o ye fini bɔ an ɲɛ la dɔrɔn u ye marifa jɔ a la ko n'a y'i lamaga u b'a faga k'a ka fini biri u y'a ka marifa ta a ka sanu a n'a ka wari. Le 25 février 2019 u ye opération ba dɔ kɛ Bangoni sanfɛ Ayidara ka yɔrɔ sanfɛ mɔgɔ dɔ fana nana n'a ka image ye k'u donna ale ka salon kɔnɔ k'u bɛna ka suɲɛli kɛ mankan cayara u bɔra o ye image yira an na an y'a yiru la u yɛrɛ ko effectivement olu de don marifa tun bɛ arasamani de bolo min kɛra sababu ye ka Ongoyeba faga Dirisa ko u b'a fɔ min ma ko Vieba o ko k'ale de ta ye marifa ye mais ale bɛ marifa di arasamani de ma arasamani de bɛ tiri kɛ ninnu ye chauffeur de sotaramaw di an b'u ye don o don sɔgɔma u bɛ sotarama kɔnɔ u bɛ mɔgɔw ta ka t'u bila ka na u ka sotarama yɛrɛ jɔlen filɛ nin ye
kelen o yɛrɛ ye o sotarama san nin baara in de la n'o de ye Mamutu Traoré di Arbi a y'a da ye kan su fɛ a ye mugu wulila u ye Angoyi b'a faga dugu jɛlen dɔ ye Dirisa wele ko Dirisa ko opération min kɛra Bangoni Arazɛli la ko a tigi sara dɛ Dirisa ko wayi ko Mamutu ye mugu ci ko mais k'olu t'a dɔn ko cɛ sara ni cɛ ma sa k'olu kɛnɛ mugu wulila la un grand gynécologue u y'o faga ten bon mɔgɔ faga dɔw fana kɛra Sikoroni marifa min mugu wulila o tigi la parce que muru de kɛra k'o sɔgɔsɔgɔ mais u ye marifa wulila la u ye marifa ci a la a ka dilan kan malo marifa in y'a jɛ o etini o marifa kisɛ nin o de kɛ o marifa kisɛ ɲɔgɔn de Angoyi b'a faga dɔ fana kɛra Bangoni na Kwasa in na o marifa kisɛ de ɲɔgɔn de b'olu fana k'u bila en interrogatoire de le mettre en confiance u ka tiɲɛ f'a ɲɛna u y'o Angoyi b'a ta fɔ o de la parce que an y'a f'u ɲɛna u yera mɔgɔ fana y'u ye u bɔlen u y'o ba neni o tun bɛ fenêtre la an ye 2 semaines de kɛ an bɛ nin opération in na Bangoni dɔrɔn tɛ an taara fo Kulukoro ka t'u ɲini ninnu filɛ baara min na ko gouvernement bɛ k'u dɛmɛ olu tɛ dan commune ma dɛ u bɛ Mali insécurité u b'a bɛɛ ban mais Ibrahim Boubacar Keita yɛrɛ bɛ sigi wagati min a ye min fɔ an ye a ko min bɛ se min na u bɛ bila o la min bɛ se min na u bɛ bila o la mɔgɔ si ka hakɛ tɛ minɛ ka di mɔgɔ si ma. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔ Kɔnɔwarakaw ka jamana ɲɛmakɔrɔ Laurent Kudu Gbagbo a n'a ka denmisɛnnin sɛbɛ Charles Blé Goudé u bɛ ka taa bilali ye wa ɲininkali b'a kunbɔ ka sabu kɛ san 8 kɛlen kɔfɛ u sɛgɛsɛgɛli la diɲɛ selekɛra ni setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI la maa 80 ani maa 2 sɔrɔlen kɔfɛ seereyaw la ka olu lamɛn tile 231 ɲɔgɔn na kɛlen kɔfɛ kiiri jɔli ni a wulili la ni danganiya sɛbɛnfuraw ye minnu ye jaw ni kumakanw ye o bɛɛ la nɔminɛ yɔrɔ ma se ka sɔrɔ maa 2 la nka maa minnu ka dɔnda ka wuriyalen don kiiriko binaku ka olu dɔw kumana Maître Idrissa Traoré ni ale ye Fédération internationale des droits de l'homme FIDH ɲɛma danga ɲɛ ale ko a ma bala ale la ka sabu kɛ CPI ɲɛma muso Fatou Bensouda yɛrɛ ka baara yɛrɛ tacogo ko de y'a to ko i ma bala ale la maa wɛrɛ fana y'ale ka kuma sɛmɛndiya ni o ye Maître Hélène Cissé ye Sénégalikaw ka lapasabaw ka jɛkuluba baro sénégalais ale ye o maa ye ale y'a yira k'a fɔ seereyaw ma se ka labɔli kɛ min bɛ se ka to maa 2 minɛnen bɛ se ka to bolo la Maître Xavier Jean Keita ni ale yɛrɛ ye CPI maa ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ale kɔni gɔnɔ ganna k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ minɛyɔrɔ ma se ka sɔrɔ maa 2 la ko b'ale kɔnɔ gan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Laurent Kudu Gbagbo ni a ka denmisɛnnin sɛbɛ Charles Blé Goudé san 2010 kalata kɔfɛ manga senbɛ a kun jɛra la k'a fɔ maafabaw minnu kɛra ko ale de ka kɛwale don o sɛgɛsɛgɛliw de kun bɛ a kun ka CPI la ka na se nin mɔ nin kuma in na a labila bɛ hali n'a se t'a yɛrɛ lɔ ko a tɛ se ka segin a fa jamana kan a bɛ Belgique fa b'a la Bruxelles bawo kiiri ma ban fɔlɔ juge ɲɛma 3 la 2 minnu y'a jira k'a fɔ olu kɔni ma minɛ kun ye a bɛ ɲini Fatou Bensouda fɛ ni ale ye procureur ye CPI tɔgɔ la n'a ma diɲɛ ni maa 2 ta ye a ka segin ka kiiri wele kiiri ka don ko kuraw kama ko appel ni o kɛra o n'a fɔ cogo don n'o fɛnɛ ma kɛ o ye u jaba jɛlen ye Faransi i n'a fɔ Laginɛ Konakiri wulikajɔw kɛra ka nisɔngoyaw jira ka sanga ni maa dɔ ka faali ye Mamudu Bari Laginɛ ka den don min kun dilara kala la Faransi jamana kɔnɔ a yɛrɛ kun kɛra sanfɛ kalanso karamɔgɔ ye Faransi a kun bɛ k'i labɛn ka na Laginɛ ka na a ka baara tɔw dafa ni k'i ɲɛsin a ka baaraw ma fa jamana kan ale de bɔnɛna ani na juillet kalo tile 19 Ruwangaw fɛ yen nka dɔw y'a yira k'a fɔ a fa kun kɛra de ko maa wolofima don nazaraw minnu dinɛ ye wolofima ye kabini an ka jɔnya kumaw ale bɛ o maa kelen kelenw de bɛ nazaraw lɔ a sen tɛ ban u cɛla ye
ko a fa kun kɛra o de ye o de kosɔn Rohingaw ka fara Laginɛ Konakirikaw ka juma u ye wulikajɔba kɛ ka u ka nisɔngoyaw jira k'a fɔ u b'a ɲini Faransi ma ɲɛmaaw fɛ olu minnu kɛn bɛ ka jira k'a fɔ u ka jamana hakɛ jamana don ko nin n'a ɲɔgɔnna wale ko a ti kɛ u ka jamana kɔnɔ maa minnu kɛra Mamudu Bari faabaw ye u ka wele k'u bila bɔgɔ jeninen ka bolo kan Alpha Konde yɛrɛ n'o ye Laginɛ jamana ɲɛmaa ye ale ye bataki dɔ sɛbɛ bɔlɔlɔw sanfɛ k'a jira k'a fɔ a bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin a ka jamanaden Nvale mɔ ka laban ka dugawu don kɛ a somɔgɔw ye ko nka ko bɛɛ ka dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaayaso kɛmɛ k'i ɲamada Faransi kiiri fɛ ko in bɛ taa cogo minnu na k'u n'a bɛɛ lajɛlen nɔkun taama u nɔfɛ jango min ye Mayinfa a bɛ se ka minɛ ka sariya boli a kan. Ɲinan ye a sanda ye Boko Haram ka cɛnni kologuriyara Nigeria jamana kɔnɔ bawo kabini san 2000 yɔrɔw la Boko Haram a kun gɛngun bɛ mamurilen jɛkulu mangani ye o n'a ɲɔgɔnna fangaba kundɛrɛ nka san 2009 de sa a sina k'a yira k'a fɔ ale kɔni kɛra Bamanji jɛkulu de ye sa o kumana a bɛ ni maaw de ni ɲɔgɔn cɛ minnu ni nazaraw bɛ kun gɛnna kelen na ko in daminɛna 2009 yɔrɔ min na o ye Maiduguri ye Borno mara faaba de ye u ye u ka cɛnniw daminɛ ye maa ba 27 ɲɔgɔn na o de bɔnɛna ani na u fɛ ni ka maa 2,000,000 ni 500,000 ɲɔgɔn na kɛ ka sigiyɔrɔ bila Bornokaw fɛ yen jɛkulu mangani gundo Maiduguri o y'a sɔrɔ wajulikɛla dɔ de bɛ yen min nganunen kun don a maa caman fɛ ale kun bɛ lamɛn nka ka wajuli fanba kun bɛ ɲɛsin cɛnni de mɔ maaw de tora o lamɛnni na sa fɔ kana Boko Haram ko kologuriya kuma min na ni Nigeria ma ɲɛmaaw nana sɔmi ka fɔ ni fɛɛrɛ ma tigɛ maɲi ngamɔ ka lajɛ ka a dalakuru a laban bi jamana ti o y'a sɔrɔ a taara ka dange ka ban o tumana ale falen o kɛra sababu ye ka maa caman muruti u sɔrɔla ka mugu ni kisɛ ta sa ko fɔ silamaya sariya o ka boli Nigeria jamana kɔnɔ sariya jumɛn ko don olu yɛrɛw bolo maa fa ye sariya min ye diinɛ kɔnɔ bolotigɛw ni sentigɛw ye sariya min ye diinɛ kɔnɔ ani bimaka ni suɲɛni ye sariya minnu ye diinɛ kɔnɔ ani u b'a faamu ten u sɔrɔla ka wuli ka jɔ n'o hakilina ye ka Nigeria fan caman volongoto fɔ ka bɔ Nigeria ka don dafɛ jamanaw na i n'a fɔ Niger ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fɔ Chadi yanfanw fɛ bibi in kɔni na min ye faamaw ye u kɛmɛ ka wulikajɔ kɛ ka u bali ka yɔrɔ caman minɛ nka hali bi u bɛ to ka yɛrɛfasuya walew kɛ ka maaw bɔnɛ u ni na o de kosɔn bi maa caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ hali bi Boko Haram ma se ka kɛlɛ ka se a la fɔlɔ o kumana k'a bi ɲini jamana ɲɛmɔgɔw de fɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'i ɲɛsin u kɛlɛli ma barisabu ka d'a kan u ka cɛnni a bɛ ka kɛ yɔrɔ caman na. Kongo Kinshasa ma ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ u sen bɛ fɔcogo dɔ sɔrɔ jamana ɲɛmaayaso kura sigili la sa ni o ye gouvernement ye bawo kabini jamana ɲɛmaa kura Félix Tshisekedi sigira kana bila bila jamana ɲɛmaayaso tɛ yen n'o ye ministre ni o ye ministrew ye min ye nansaralatɔma Union Européenne ka taa se diɲɛ selekɛnani tɔma Nations Unies tile fila in na olu kun ye wele da maa filaw ma jamana ɲɛmaa kɔrɔ Joseph Kabila ani min n'a ma nɔ na Félix Tshisekedi u ka lajɛ tɛ dɔ kɛ mɛ sa jamana ɲɛmaa da farati da don ministre ɲɛmaa sigira nka ministrew ma se ka dɔn o kumana cakɛɲɔgɔn minnu bɛ Kongo Kinshasa jamana na baɲumankɛlakaw olu bɛ baara kɛ ni ministrew de ye nin cogo in na a ka gwɛlɛ baara ka se ka kɛ kumana juma ka dugu jɛ sibiri la jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ni Félix Tshisekedi fan filaw sigira ka kuma u sera ka bɛn gouvernement min bɛna sigi ministre min bɛ sigi u y'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i sigi n'a ye sa k'a fɔ bɛnkɛn bɛ a kan o kumana ntɛnɛn juillet kalo tile 29 u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gouvernement in a bɛ sigi cogo min na k'o tɔ kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maaw ye. hali bi Kongo Kinshasa jamana kelen kɔnɔ Saudiya ma ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ san 2019 hiji Kongo Kinshasa hijidenw tɛna se bisimila Saudiya jamana kɔnɔ ka sabu kɛ bana min bɛ wele ko Ebola ale ɲɔɲanen don Kongo Kinshasa kaw fɛ a daminɛ ni bi cɛ maa 1,700 o de bɔnɛna a ni na ka ban o de kosɔn Saudiya ma ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ jɛntikɛ ni a ye Kongo Kinshasa hijidenw ka bisimila Saudiya dugukolo kan
nka min ye saudiya ma ɲɛmaw ye ko jigina kana kɛ u la u y'u ɲamada diɲɛ seleke naani tɔnba nations unies bolofara de fɛ min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma organisation mondiale de la santé OMS o de y'a yira k'a fɔ Congo Kinshasa Ebola ko bɛ danga min na a ka jateminɛ ka kɛ diɲɛma kungo ye u k'a ma ko urgence mondiale ko n'o fɔra o fɔcogo rɔ ko kumana ko n'i tugu ka don ko dafɛ ten ko ni min y'i sɔrɔ o la k'i y'o san bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na ni u tora ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ ye k'a ko a bɛ maa minɛ ye bɛɛ k'a cɛnni k'a barika bɛ bonya nka OMS fana y'a yira k'a fɔ ale kun ye yɔrɔ min fɔ ko saudiya ma ɲɛmaw fana m'u jan don o yɔrɔ la o ye mun ye k'a fɔ tiɲɛ don anw kɔni ko yɔrɔ in Ebola bana a ɲɔɲɛ bɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ nka an t'a fɛ fana gɛrɛndɛ ka ta ka Congo Kinshasa jamana sɛgɛrɛ k'a fɔ k'i b'a ka maa dɔ bali ko bisimila k'o fana kana kɛ ko saudiya jamana ma o bɔ a sira fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin ta siɲɛ fɔlɔ ye san 2012 kuma min na ni a yirala k'a fɔ Ebola bana puyira farafinna tile bɛ yan ban jamanaw na yan Nigériaw ni Maliw ni Laginɛw n'a ɲɔgɔnnaw min ye saudiya jamana ye a ye nin n'a ɲɔgɔnna hakilina fana ta ko hijidenw fana sɛgɛrɛ ka da tulo kan k'a fɔ Tunisikaw ka jamana ɲɛma ni o ye Kayida SFC ye ale ka jɛnajaw o kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn ni sibiri juillet kalo tile 27 ye jamana ɲɛmaya daga yɔrɔ la dunanbaw olu kun bɛ kɛnɛ kan Faransikaw ka maa ɲɛma Emmanuel Macron ale kun bɛ yen Mahmoud Abbas ani o ye Palestine maa ɲɛma ye ani Algérikaw ka furanjɔrɔ fanga ɲɛma Abdelkader Ben Salah ka taa se arabuw ka jɛkuluba Liga Arabu ɲɛma Ahmed Aboul Gheit ma ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen maa in yɛrɛ ni o ye jamana ɲɛma ye Beji Kayib SFC a bi taa da a dayɔrɔ laban na kaburu don min na o ye Jelazi ye ani Tunisie Faba Tunis cɛman jan kosɛbɛ min ye denbayaw ye olu bɛɛ lajɛlen kun gɛn mɛn ka ye minɛ ka fa ka min ye dugawudenw ye k'o kɛ a ye a bɛ se ka dayɔrɔ laban sɔrɔ Ala ka hinɛ na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a fatura ka bɛn ni yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ don yɛrɛ ɲaɲani de ye wa maa in ale de kɛra maa fɔlɔ ye min sigira bɛnkanbanga kadara kɔnɔ Tunisie jamana kunna ka sabu kɛ surakaw ka wuli ka jɔ min welela ko printemps arabu n'a taara ni suraka faama caman ye i n'a fɔ Hosni Mubarak Egypte Ben Ali ale kun bɛ Tunisie jamana kunna a fɔlɔla yen de la ka taa n'ale ye ka sɔrɔ ka taa se Kadafiw k'olu da don kuma na ni diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka ale fali ye aya min ye Yemeni yanfa fɛnɛ ye a taara ni o maa ɲɛma ye dɛsɛ kɛra siri la nka ale de sera ka sigi bɛnkanfanga kɔnɔ ale bɛ kɛ o jamana ɲɛma gale ye o de kosɔn arabula jamanaw minnu bɛ yen i n'a fɔ Algérie, Egypte, Libye ani Jordanie ka taa se Mauritanie olu ye tile 3 ta k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin Beji Kayib SFC ma. Burundi jamana ni Faransi jamana ni ɲɔgɔn jɛ a kɛmɛ kɔnɔgango ye nazarala jamana tɔw bolo bawo a jira mɛ k'a fɔ an ka jɛ ka maa min gɛlɛn n'a ta mɛ ye k'a fɔ e t'a mɛ i den ka jɛ don u fɛ a bɛ ma kɔnɔgwa Faransi jamana ani nazaralatɔma Union européenne ni ɲɔgɔn jɛ bi a bɛ k'i yɛrɛ jabajɛ cogo ɲini kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛjɛkulu minnu bɛ wele ko organisation non gouvernementale ni olu ɲɛsin bɛ hadamadenya hakɛ lapasali ma olu k'a ye k'a fɔ Faransi jɛlen don Burundi ma ɲɛma Pierre Nkurunziza fɛ a y'u kɔnɔgwa nka Faransi ma ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiri min ɲɛsin bɛ Faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma ale kɛmɛ k'a jira k'a fɔ u ma tɔw janfa ka jɛ ni Pierre Nkurunziza ye olu y'a ye de k'a fɔ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛra a kama gɛrɛndɛw n'a ɲɔgɔnnaw o ma se ka yɛlɛma don ko la Pierre Nkurunziza b'a nɔ na a yɛrɛ bɛ kɔnɔ min na farafinna gun kan olu ma ɲɛmaw fɛnɛ sigi k'a fɔ u labɛn ka dɛsɛ kolokoto ka gɛrɛndɛ dɔw ta k'a sɛgɛrɛ o bɛɛ la Pierre Nkurunziza ma se ka yɛlɛma ka bɔ a nɔ na o kumana olu b'a fɛ hali bi k'u bolo mɔnɔbɔ a nɔfɛ ko kura a ka sɔn sigi ka fɔ ma n'a sɔnna k'olu tɛgɛ minɛ nazaralatɔma Union européenne ka laɲini ye min ye k'o da a ɲɛkɔrɔ n'u bɛ se ka n'a hakili jira ɲɔgɔn na cogo min jango gɛrɛndɛw minnu b'a kan olu bɛ se ka wuli ni fiɲɛbɔda dili ye fangasinamatɔnw mɔ a y'a ko o n'a ɲɔgɔnna kow de bɛ senna olu ni Burundi jamana ni ɲɔgɔn cɛ nka min ye dɛmɛ min ni o kan ka kɛ ka ɲɛsin Burundi jamana ma Faransi jamana fɛ n'o bɛ bɛn dolari wari miliyɔn 50 ma ko o tɛ di Pierre Nkurunziza yɛrɛ ma ko nka k'a bɛ don siraw minnu fɛ o ye kalanko ni a ɲɔgɔnnaw ye
nga min ye adamadenya hakɛla basa jɛkuluw minnu be n'o ye kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkuluw ye olu ye a yira k'a fɔ faransi ka jɛ burundi jamana kɔni bɛɛ ka sɔrɔ nansaralatɔnba union européenne kɛ mɛ ka bariko da kan k'a bi makɔnɔ wa o de fana bi dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaya so fɛ ka bɛn ni kuma ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔ mali kɔnɔ ani mali kɔ k'aw minnu kɛ kun bɛ k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ min ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma